Adon bismillah Yusu Yifo o jaranye yi wali mondo bismillah man toro cité ko ni toro tena simon nga kene basitala ka akone ka damele bismillah amba gasitila korofo bi wolo Yusu ki refugi wali mondo tiens dande fulumina femi tarata do fe o ne yemade kenaka o ngado bela jerena duguje kado kado enne de biabi la dala enne lamsa sana ko de bikeya o juru kele ko nala femi ni lamsa ma yanzoro ka sababu yake ikado setigi ala de aka barake minye ambarake nyo lamsa sana ko la josi a badin dogo muso no anyere dogo muso e manam sanogo kurutum sanogo ala ko ka kalfa mina la kra aywa sigaso o femi suturalu bela jele ko ngira kunungu ndene sigaso fatulu ere kera ikaro kari aywa abtara ode kola manam dugo ke kwala ka signa nyumanye ka dugo ke bama to e ko ala ka aywa yi musa mani yanye amina rabbi ala ka dawro suma amin aywa lamsa dogo muso madam sanogo kurutum sanogo ale de fatura kera dimashi wallahi do ayo bala kundala janse fe o manam dugo ke sanogo la ka bela jele nye ayo kwala ka suma odi amin ka ni saya kera fengele min no biseka ayo akuma ni vina we sitigi ala reka le mane ay wallahi ni saya kuma ndi de wallahi saya kuma ndi de mamba fo ambalom soy wala ka daro nema wala ka fra islam shuka amina anton awani maba nalima jenre ni itali ko ni wo jako yawo kuma dono kote awo ko jen ini ko ini nye yusu na odugo doke ikado sebe abome ka chaya ikado dunki boro sebe nunu abe sebe ikado france ka de la on ba yele ma bamangala ikado oyo ngachiye yusu kati yusu wakadugu yusu bayni nga yusu sebe fle yelabam fo fuka ni so jali bi ata zamana mo gonu re fo manuma amma ata zamana mo gonu ko kay ha ana malila ntaka medambe ya ibe woro tarade wanyabla ya moshu wanyabla ama ide na woro bi kay nyanyabla ma kam moshi bela jele fu jamana ngono dande fu ya fu burkina ye fa bela jele anyana ko sebe e bi tawa ma la josi ngol la josi ambe ta be famu adon mi ayre korke no e c'est no marketa c'est mon grand frère bi e do ke do yep ma de yep ma tunga de ayo nga sebe tawa sidna ale be realisation na mi ka don dawe ale be futen daw ale be nego karafela bisa jed ale be ka ko bela jeli ceri mi jamadu wu kefa ale fana be ka angolosi kuma antoine anda blada grindala temena aywa yusu ni sebe dia mi sebe minda ko ama ko l'indicateur du renouveau boko basaba ke bana tan sege nyeni ambe bido boyla ikado sebe fran apmambe minga otedore abi sente abi okofo na fra sente o jekulu bade bi mi ma be se ka kabla me assemblée nona no yi anga blomba e franja la fangen ko nala femi sente amanye ma colonel Maliki Diaw anaka cedon ubebulika jola man sanga bela jirena mi ngon ba to faso de musigi men minyi obise ka ke tugo na no e lafia e no e jamana ere ikado ayir wali conseil national de transition CNT premier franja la fanga rekono ale de graje ku labanye misigra singa o ngabe ka wulika jo bara minge bi premier malikura e aneka sega mali re jose ka kolo sinzi ko sebe CNT akono mo bara la man sanga bela jirena o ni du Allah je premier CNT ka ba sigra singa u ke baraka ayo wote mane kofe feminye fanga re ikado akolosili ana baro temane kofe aywa femi oni sente ube wulika jola mane sanga bela jele na ma kulugule njamande ba kono minu mi jamana bara nyedo kosebe o bela jele ko ngira sababu e kan ni kurafie ikaro nga jamana re tablo la bibina akoni yalla je Maliki Diaw anaka cedon ubulo be nyamulo sabu ni nyama nyuma soro ado bala komo ulu bela jele fana be nyaha femi Maliki Diaw ye ale ko mi tafa de jira baraka nga ton salamu no ve su farat leka ati suna barab se ga nyabulu tobina kwabo baraw de ke kabana na sente la femi sente baraka la uye rai ka fo ukam makama u chama farla ka kosbe femi bara galabu chama nduna ala o femi jamana re nyeta ikaro abalande fefio abeka tanye tukomi abeka tanye otugo kelela bibi na sente baraka
baarakɛlaw fɛn min ye jaw ka wulikajɔ ye a kɛra sababu ye u bɛ baara kɛ kadara min kɔnɔ k'a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ fɛn min ye Maliki Jaw ye k'a kɔni b'o baara so fara tile kan bi bi in na CNT baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni lafiya mɛ ka baara kɔnɔ i n'a fɔ kunnafonidila y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen lafiya mɛ sabu ka d'a kan ni hakɛ o hakɛ ka kan i kan ka baara kɛ cogo min na ani fana ka kɛtaw ye min ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni dafalen don min b'a to baara yɛrɛ a bɛ ɲɛ kosɛbɛ président Maliki Jaw i b'a ye k'a fɔ ayiwa tiɲɛ don a nana sɔrɔ ko ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i dun nana sɔrɔ ko ka gɛlɛn Yusu yan'i ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'i b'i kun bɔ a dɔw b'a la maa caman olu bɛ kɔrɔfɔli caman da k'i sɛgɛrɛ nka n'i y'i kɛ baara ka dɔɔni dɔɔni k'a bɔ a da fɛ mɔgɔw bɛna ye k'a fɔ jaa karisa a tun bɛ baara la o fana ko fɛn min CNT baara nɔ kɔni ye a bɛ ka ye bi fa bɛɛ lajɛlen fɛ jamanadenw sigi kun bɛ ni min ye n'i ye Maliki Jaw ta k'a lajɛ k'a ka kuma man jan a ti dunu fɔ a ti bala fɔ a ti kuma caya ale kɔni ko k'i kɛ baara de kan sabu ni baara kɛra ko baara nɔ b'i ye o ka fisa kuma caman ye o ka fisa i ka dɔn giringajɔ ye a ka fisa i ka dɔn ni ko wɛrɛ ye a ko n'i y'a lajɛ Maliki Jaw bi bi in na fɛn min ye maa minnu kɛn bɛ k'a kooli n'o ye CNT cɛbaw ye i ka dɔn bi bi in na ko baara kɔni a ɲɛ t'a dɔn kosɛbɛ nka ɲɛta in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ Maliki Jaw yɛrɛ a ye kuntina min ci ka jira maaw la a ye baara taabolo min jira maaw la baara kan ka tɛmɛ sira min fɛ ayiwa i k'i ka kɛta dɔn ni k'o kɛ i ni hakɛ min fana kan o bɛ d'i ma fɛn min ye jamanajɔ o de ye nin ye Maliki Jaw a ko kaba nana y'a dɔn fɔlɔfɔlɔ an ka assemblée ninnu kɔnɔ maa dɔw bɛ yen i ka dɔn u bɛ se ka tile caman kalo caman kɛ o tɛ na i ka dɔn jamana kɔni nafolo bɛ ta k'a d'u ma a k'o tile banna Maliki Jaw ale fɛ yen bɛɛ lajɛlen na waati dɔnnen don baarakɛyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ta waati dɔnnen don nka ka nin kɛ ayiwa jamana forobafɛn ka ten i tɛ baara kɛ k'i da ka sunna waati min y'i ja i bɛna baarakɛyɔrɔ la Maliki Jaw k'a ko ka dabila o min filɛ nin ye o fana tɛ maa kɔrɔfɔ ye o tɛ ka maa juguya minɛ sabu ka d'a kan waati de dilen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka na baarakɛyɔrɔ la waati dilen don bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn bɛɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔ la fana kɛra ni mago gɛlɛn wɛrɛ bɛ yen walima ni ci gɛlɛn b'i bolo o kumana fɛn min CNT baarakɛlaw ye bi fɛn min ye Maliki Jaw a ka baara ɲɛdɔn a n'a ka kundenna a kɛmɛ ka yelen min ci ka jira maaw la k'o sira kɔnɔ k'o sɛbɛkɔrɔ diɲɛ bɛɛ bi bi in na n'i ye Maliki Jaw ta k'a lajɛ wa ko kuma ɲɔgɔnya de ka d'a ye sabu ka d'a kan diyagoya ko tɛ nka fɛn min a ka baara kɛɲɔgɔnw ye k'olu kuma ɲɔgɔnya kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni a tɛ dɛsɛ baara kan ka taa sira minnu fɛ n'ale y'a ci k'a di kaban baara bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ taa sira fɛ CNT bi bi in na ko maa bɛ se k'a fɔ ale kɔni ye jɛkuluba ye an ka jamana kɔnɔ bi fɛn min ye cakɛda min don ayiwa a kɔni bɛ ka malidenw k'u nimisi wasa kosɛbɛ parce que kɛba a y'a jira k'a fɔ CNT Maliki Jaw a n'a ka cɛdenw an bɛ don min na komi bi Mali yɛrɛ kunsigi bɛ ni min ye dɛ ka se ka Mali yɛrɛ kolo sinsin k'u b'o baara de la o fana bi bi in na CNT tiɲɛ kɔni don ale de sigira tɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nka ko bi ayiwa fɛn min ɲɛmaa yɛrɛ ka baara ɲɛdɔn ye ani cɛden minnu b'a bolo olu ka baara ɲɛdɔn n'u ka galabu ko CNT a bɛ ka min kɛ bi f'a bɛ ka malidenw nimisi wasa kosɛbɛ ayiwa dɔgɔtɔrɔ Amadou Mayiga nin y'a ka sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indicateur du renouveau an dɔ na les échos an b'ale ta min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a dɔn gɛrɛfuba a ma nɔgɔn koyi n'a ma segin kɔ kɛ a tɛ taa ɲɛ kɛ min ye Sinabefu maaw ye k'olu ko ko tile 3 bɔɲɔgɔnko k'u n'o kɛ k'a dɔn baara bila la min ye syndicat national des banques assurance établissement financier microfinance commerce ani Mali Sinabef min ye commerce di Mali Sinabefu olu kɔni ko k'u ye baara bila bolo da min ye k'a dɔn tile 3 bɔɲɔgɔnko octobre tile 7 min ye kabini k'a dɔn tile 7 san 2021 octobre kalo la min ye k'a dɔn ko olu ka ɲinifɛn dɔw bɛ yen an dɔn k'a dɔn min ye ka dɔ fara min ye saraw kan san 2021 n'o bɔra k'a dɔn min ye olu ni ani Union nationale des travailleurs Union nationale du Mali olu ye bolo nɔ kɛ sɛbɛn min na o ni gouvernement ani patronat o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye k'a dɔn k'a lajɛ min ye k'a dɔn ka sigi baara dɔw kan minnu n'o ye bɛnkan ye n'o ye convention collective du système financier décentralisé ani k'a dɔn min ye ani min bɛ yen n'o kɛra k'a dɔn san 1956 o ma tɛmɛ ka bɔ yen an dɔn na k'a dɔn min ye contrat de travail min b'o ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a dɔn bɛ tali kɛ k'a dɔn entreprise de pétrole kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye k'a dɔn PMI Mali k'a dɔn baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bɔra SAER la min ye olu baarakɛlaw olu ka baara a ka sɛbɛntiya n'o tɛmɛna ka bɔ yen i n'a fɔ décret min bɛ yen n'o ye numéro 148 ye PGRM n'o kɛra novembre kalo 2011 an dɔn ani
ni awikado mamunu be ni olu bora eko bangila mi awikado olu ka seke unola mi awikado munuma demandi kɔni fana sɛbɛ an do an awikado ni waleya min filɛ nin min ye awikado ani fɛn min bangi minnu bɛ yen ni awikado gouvernement ye baara kɛ covid-19 la o bɛ se ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an do an awikado syndicat national de banque assurance entre établissement financier commerce FINABEF olu kɔni ko ko tile 3 baara ko olu n'o bila min ye awikado jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ an do an awikado ni min filɛ nin o k'a bɛ daminɛ awikado min ye kalo tile 29 fo minuit an do an awikado dɔw fana yɛrɛ kɔni ko min ye wa k'olu ɲinina yala bisimila ayiwa o ko bɛ cogo di a bɛ faamu Yusu i k'a dɔn min fɔ k'i waleɲuman dɔn i bɔra ka kunnafoni min da sisan ale bɛ o juru kelen don ayiwa les échos kɔfɛ l'indicateur de renouveau ale fana kuma bɛ i ye baarabila min fɔ sisan i k'a dɔn banques olu ka lafasatɔn na n'o bɛ SYNABEF ko fɔ i b'a ye k'a fɔ a kuma fana tɔ bɛɛ i ye SYNABEF lajɛ fɛn min banques u ka syndicat de don i k'a dɔn olu kɔni u bɛ taa baarabila la kalo tile 27 28 ka se a 29 ma nka SYNABEF a bolofara min n'o bɛ BDM na olu y'a jira k'a fɔ k'olu sen tɛna ye nin baarabila in na ka da danganiya caman kan ka da dalu caman kan n'i y'a lajɛ fɛn min BDM SA baarakɛlaw ye olu ko SYNABEF a filɛ nin ye ka gɛrɛfu don min fɔ nin ye olu tɛn'u sen don a la hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ syndicat la ayiwa olu kɔni sen tɛna don a la u ka dalu fana u n'a bɛ ɲɔgɔn na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banque baara ye fɛn min ye syndicat baara ye ko tiɲɛ don nka ko ni jamana bɛ danga dɔ la k'a ko k'a kan ka lajɛ ji ɲɛmajɔlen na olu ka syndicat ɲɛmɔgɔ a y'o fɔ renouveau sanfɛ a y'o fɔ n'i y'a lajɛ kalo tile 27 28 n'a 29 waasa ka se k'u ka ban yɛrɛ kun fɔ fɛn min kɔni ye BDM baarakɛlaw ye i k'a dɔn ayiwa olu ka SYNABEF bolofara min bɛ yen o secrétaire général Papa Sadio Tarawele ale yɛrɛ tun bɛ renouveau ayiwa jabaranin na yan a ye kuma caman fɔ ka dalu caman fɔ fɛn min ye Papa Sadio Tarawele ye a ko nin ye waati min n'o tɛ waati ɲuman ye ka se ka ayiwa baarabila kɛ sabu tiɲɛ don ɲinifɛnw kan ka ɲini i bɛ jamana yɛrɛ min kɔnɔ i ka dɔn ni gɛlɛya b'o jamana kɔnɔ ayiwa k'a ko sosoro dɔɔni k'o tɛ kɛ baasi ye k'a kɛ ban kolokoto ye n di sɔn yɛrɛ k'a kɛ ban ye k'olu t'o la o fana olu ka SYNABEF bolofara min bɛ BDM SA la olu k'u tɛna taa gɛrɛfu la olu kɔni bɛ baara kɛ sabu ka d'a ka fɛn min Misi Tarawele ye a ye danganiya caman fɔ a ka kumaw la a ko tiɲɛ don ɲinifɛnw ka ca tiɲɛ don baarakɛla i mana kɛ cogo o cogo ɲinifɛnw b'i la o a fɛn min ye syndicat baara fana ye kɛlɛ tɛ i ka dɔn ko dajira ɲɔgɔnna don kuma ni kuma i ka dɔn baaraw kan ka kɛ ko gɛrɛfu de kan ka kɛ ni sigi ka fɔ yɛrɛ tɛ yen bilen cogo wɛrɛ tɛ yen cogo laban dɛ o de kan ka kɛ gɛrɛfu ye nka kuma ni sanga bɛ yɔrɔnin kelen i k'a dɔn kuma kelen fɔra ka wuli ka gɛrɛfu kɛ olu y'a jira k'a fɔ ko ko ye k'a ka lajɛ ji ɲɛmajɔlen na ko n'a ma kɛ ni hakili sigilen ye k'a kɛ ni hakilitigiya ye k'a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Papa Sadio Tarawele a y'a jira k'a fɔ fɛn min SYNABEF a ɲɛmaaya so ko majɛngɛba de bɛ yen sabu o ɲɛmaa yɛrɛ Hamadunu Ba ye Hamadunu Ba i ka dɔn baara yɛrɛ kɛcogo juguya ani dikoto maa ta la o de y'a ka ko ye wa maa ko gɛlɛntigi de don n'a ko a bɛ min kɛ a b'o kɛ n'i dun ye syndicat ta k'a lajɛ jamajɛ baara don nka e kelen ka taa k'i bɛ ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ k'o ye ko ye ko min fana n'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'i ye Amadou Ba yɛrɛ ta k'a lajɛ SYNABEF a ma ɲɛma a ka ɲini fɛn dɔ fana ye ko fɛn min BDM SA ɲɛma ye ko k'o gɛn yalima k'o ye syndicaliste ka baara ye wa Papa Sadio Tarawele a y'i da se o fana ma n'i y'a lajɛ i ka dɔn muso ka gɛlɛya kun bɛ BDM na ye n'o ye Madamu Kane Jɛnɛba Sali ye ale tun ye ɲɛmaa kɔrɔ ye agence BDM na Misira i ka dɔn gɛlɛya bɛɛ k'a kɛn bɛ k'o fana ka ko ta ni k'o kɛ jagokun ye k'o ka ko ta k'o yanga ko n'i y'a lajɛ fɛn min renouveau jabaranin na Papa Sadio a ma nɔgɔtɔ kuma na dɛ sabu a y'o jalaki minnu kɔni fɔ a y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ jɔ sen kelen kan i ka dɔn jɔ sen tɛ o jalakiliw kɔrɔ fiyewu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki min n'o b'a la ka taa k'olu ka ɲɛmaa ba sɛgɛrɛ n'o ye BDM ɲɛmaa ye a k'o jalaki ninnu ko maa tɛ se ka kalaturu olu kan muso in fana ɲɛ min don a fɔ sisan n'o bɛ Madamu Kane Jɛnɛba Sali ko fɔ kuma minnu fana bɛ i ka dɔn Amadou Bada k'o tɛ kuma jɔlen ye n'i y'a lajɛ gɛlɛya min n'a ye Madamu Kane sɔrɔ ko dɔwɛrɛ tɛ k'a ye fili de kɛ baara la a ye fili kɛ baara la $40,000 o tunu n'a bolo a yɛrɛ ye lettre de sɛbɛn k'a ci ko tiɲɛ don wari min tunu n'a bolo tiɲɛ don n b'a sara a yɛrɛ sɔnn'a ma a ko yɛlɛma ko ma ban wa ko ni maa bɛ taa k'i bɛ t'o kɛlɛ ta k'o don syndicat kɛlɛ kɔnɔ ko ye ko min n'a gɛlɛya bɛ dɛ wa ko muso in yɛrɛ ye lettre kɛ k'a tigɛ nɔ bila ko n b'a sara ni fili de kɛ nɔ b'a la n b'a sara ayiwa a ko kɛlɛ kun ye mun ye o ko k'o b'an kɔfɛ ka ban ko ye a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn banque baara ye fɛn min ye jamana baara ye k'a bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma se nin bɛɛ lajɛlen ma nka n'i ye BDM yɛrɛ ta k'a lajɛ Papa Sadio Tarawele ka kuma na a ko BDM yɛrɛ bɛ ka ɲɛtaa sabati sabu ka d'a kan maanifinw yɛrɛ ka hakɛw n'a bɛ baarakɛlaw ko fɔ farankasaraw n'i y'a bɛɛ lajɛlen
fara ɲɔgɔn kan miliyari n k'a fɔ ayiwa a bɛ miliyari caman bɔ a ko muso yɛrɛ min filɛ n'o ye madamu Kane in ye a ko hali nin o gɛlɛya tɛmɛnen kɔfɛ ko gɛlɛya a sɔrɔ ji walankata donn'a kan k'o bɛɛ la BDM ye dɛmɛ kɛ a ye $4,000,000 k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Papa Sadio Tarawele a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko syndicat baara dɔw kɛmɛ ka kɛ jagokun ye ko syndicat baara dun de ye jagokun ye o fana SYNABEF a bɛna taa grève minɛ kalo tile 27 28 ani 29 k'olu ka SYNABEF bolofara bɛ BDM SA la k'olu sen d'a la n'i ye secrétaire général ta k'a lajɛ n'a bɛ Amadou Ba ko fɔ a ko a bana sigi ka fɔ ma Kologoto olu yɛrɛ y'a wele i ka na n ka sigi ka kuma ko a tɛ sigi ka kuma maa fɛ yalima maa min tɛ sigi ka kuma maa fɛ o bɛ se ka syndicat baara kɛ wa fɛn min fana ye syndicat yɛrɛ ye a sariyaw bɛ tɛmɛ bolo minnu fɛ k'a bɛɛ lajɛlen fana cɔngɔlen don o fana BDM SA la SYNABEF a ka bolofara min kɔni bɛ yen ale n'a ka baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ bɛn bɛn wa fɛn min ɲɛta ye k'u b'o nɔfɛ olu tɛ ban syndicat ma koyi nka ko waati gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ ayiwa a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye o kumana ko n'a an ka syndicat baara sɔsɔrɔ dɔɔni ko yalima o bɛ se ka kɛ kuma jugu ye wa ayi Papa Sadio Tarawele a k'a bɛ BDM ɲɛmaaya so sɛbɛkɔrɔ fo sabu ka ka baara min kɛ i ka dɔn waati gɛlɛn ninnu na a baara ɲɛdɔnnen don n'i ye Covid ko ta k'a lajɛ o nana ni gɛlɛyaba ye a BDM SA kɔni i ka a bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ka baarakɛlaw bɛ se ka lafiya farankasaraw ni prime n'i y'a lajɛ a bɛ t'i jɔ miliyari 4 ɲɔgɔn na k'o bɛ ɲɛtaa ko fɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ coronavirus nanen an ko ma ko prime Covid o dira baarakɛlaw ma den kɔni ye BDM ye olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn baara kɔ tiɲɛ don ɲinifɛnw kan ka ɲini tiɲɛ don olu kɔni bɛ syndicat la nka ko gɛlɛya walima ka ban baara ma ten k'a sɔrɔ kun jɔn dɔ t'a la k'olu tɛ jɛn n'o ye n'i y'a lajɛ a ko gɛlɛya minnu fɔra n'a bɛ Ecobank baarakɛlaw ko fɔ n'a bɛ BEM baarakɛlaw ko fɔ olu minnu bilala a ko tiɲɛ don u ma ɲinɛ u kɔ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo o dɛmɛ cogo la k'u dɛmɛ o dɛmɛ cogo la a kuma ni sanga bɛɛ ka ban Kologoto n tɛ nin kɛ walima ka ko gɛlɛya ta ka maaw sɛgɛrɛ k'o fana ye ko gɛlɛnba ye jamana in kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw olu ka wulikajɔ ye mun ye jamana bɛ se ka kolo suma cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ haminako ye mun ye bisi basa bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na jamana bɛ waati gɛlɛn min na ɲinifɛnw i ka dɔn tiɲɛ don koyi k'an k'a bila waati wɛrɛ la ni ban kɛra o ma k'o fana ye kɛlɛ a ko n'i ye lajɛ a ka kuma laban na fɛn min Papa Sadio Tarawele ye a ko fɛn min yɛrɛ ye ɲɛmaa ye n'o bɛ i ka dɔn SYNABEF ɲɛmaa ko fɔ f'a bɛ sariya caman de sɔsɔ i y'a lajɛ i ka dɔn fɛn min ye wariw taabolo ani cotisation bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ f'a yɛrɛ bɛ majɛngɛ caman de kɛ k'a dati mɔgɔw la sabu ka da ka kɛmɛ ka syndicat baara ni k'o ta k'o kɛ jagokun ye a ko fɛn min ye gɛlɛya min bɛ banque baarakɛlaw kan olu hakili b'a la u b'a ɲɛnabɔ ni hakili ye u b'a ɲɛnabɔ ni hakilitigɛ ye dɔɔni dɔɔni nka ka ban Kologoto don o don baara bila fɛn min SYNABEF bolofara bɛ BDM SA kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin grève in na ko syndicat baara k'a bɛ ɲɛtaa baara de ko fɔ nka a kɛ tiɲɛni ye k'olu sen t'o la nin ye sɛbɛn ye an y'a sɔrɔ ka bɔ l'indicateur du renouveau an dɔn na ala k'an sutura min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni gɛlɛya tɛ fila ye an ye kelen kɛ sa dɛ ayiwa Anan min ye Mali Tribune ale kumanen don Boubacar Nianga min ye président du conseil des Maliens de chargeurs de Kayi ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ ye min ye nimisi wasa o sɔrɔla awa k'a dɔn olu ka baara kɔnɔna na nimisi wasa min awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'ale bɛ se k'i disi gosi n'a ye min ye awa k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ o ye awa conseil malien de chargeurs conseil des Maliens de chargeurs min ye aw ka dɔn olu ka wuli ka jɔ min ye aw ka dɔn ani baara minnu kan ka kɛ jamana ye o baara i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ an bɛ se ka se an yɛrɛ kɔrɔ cogo min na min ye aw ka dɔn ani fɛn minnu bɛ yen ni aw yɛlɛbama kalafili minnu bɛna kɛ min ye aw ka dɔn ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni aw ka dɔn jɛgɛ ma ka kɛ to jɛgɛra ni olu ye yɔrɔ la a ka dɔn an dɔn sanga ani waati min ye olu kɔni da ɲɛfɔli kɔ o kɔnɔna na min ye Boubacar Niang ye ni maa min b'a dɔn i b'a dɔn cɛkolo girin don i b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛla don Mali Tribune maaw a ka dɔn min ye a ka ye a ka dɔn ale ɲininkali tɛngu a ka dɔn ni maa kofɔlen na min ye a ka dɔn Boubacar Niang ye a y'a ɲininka a ka dɔn min ye CNC yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye a ko CNC sigira ni a ka dɔn ordonnance numéro 99-36 RM septembre kalo a ka dɔn san 1990 min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn ka minɛnw da ka na n'a ye min ka tila ka minɛnw da ka bɔ n'a ye min ye a ka dɔn ka baara ɲɛsinnen don o ma min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen
ndanu ubi wuli ka jɔkɛ fɛn min ye jamana sɔrɔ yɛrɛ o bɛ se ka yanga cogo min ani ka dɔ minɛnw bɛ ta ka b'u ta yɔrɔ la ni ka taa se u ta yɔrɔ la nka nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye aw ka dɔ u ni douaniers de kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani jɛkulu wɔɔrɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya douane de fanga ka bin min ye aw ka dɔ a kɛlen k'o ɲɛfɔ min o y'a ɲininka min ye aw ka dɔ a yɛrɛ ka délégation régionale bɛ cogo di a ko awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni k'a fɔ maa ka i yɛrɛ ma balima o ti ko ye nka ale kɔni bɛ min fɔ a ka délégation min bɛ yen n'o bɛ Kayi u ka jɛkulu min bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko u ye ko fɔ ko ban maaw kɔni ka aw ka dɔ taamasiyɛn la u y'a ye k'a fɔ bamayɛlɛma caman o donna ni ka taa baara yɛrɛ sira kan ni ka taa ɲɛtaa yɛrɛ sira kan min ye conseil malien de chargeur de Kayi i ka dɔn awa min ye u ka bureau min bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye awa olu kɔni bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min ye aw ka dɔn sugu o ka furuya aw ka dɔn a baarakɛlaw la o y'a ɲuman ye o alors maa tɛmɛ ka bɔ yen fasiriba y'a ɲininka i ka dɔn min ye aw ka dɔn ko kɔni bɛ sen na dɛ parce que kalo tile 30 min ye bureau min bɛ ka sigi i ka dɔn awa min ye ministère ye min yira i ka dɔn aw ka sariya kɔnɔna na bureau kɔni a bɛ sigi parce que kalo tile 30 san 2021 an dɔn na ale kɔni bɛ min fɔ min ye labɛnw kɔni bɛ sen na ale kɔni i ka dɔn an dɔn ale b'a fɛ k'a yɛrɛ nɔrɔ bila wɛrɛ tɛ aw ka dɔn min ye kalafililaw ye ani maa minnu bɛ olu kɔni bɛ fɛn fin jɛnden dɔn u b'a dɔn a bɛ cogo min na u b'a dɔn min kan ka kɛ nka baara minnu kɛra min ye aw ka dɔn o baara kɔni ko o ye aw ka dɔn tamafiɲɛ ɲɔgɔn ye maaw bolo dɛ bisimila an dɔn min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ commission administrative min bɛ yen n'o olu bɛ liste électorale kɛ ani aw ka dɔn min ye kunnafoni min kan ka tɛmɛ min ye aw ka dɔn baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an dɔn aw a ɲinina cogo min na olu kɔni bɛ a ko kan min ye kalafili kɔni ye aw ka dɔn a tɛ kɛ ni maa si ka faveur ni maa min ni kalafililaw sɔnna ye namara t'a la foyi t'a la ni kalafililaw kɔni sɔnna min ye aw ka dɔn maa min ka d'u ye u b'o sugandi min ye kabini 2015 ni ale n'a ka équipe u sigira an dɔn u ye baara caman kɛ min ye a y'i da don baaraw bɛɛ lajɛlen la k'o walawala o baaraw aw ka dɔn a fɛsɛfɛsɛlen kɔ sa a y'a jira k'a fɔ aw min ye conseil malien de chargeur min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn tarif extérieur kɔni ye n'o ye TEC ye min ye aw ka dɔn alliance bordelaise min ye aw ka dɔn n'u ni délégation régionale CMC ani douane olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye aw ka dɔn centre de frontalier d'information i ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ani jamana minnu bɛ furanjɛ bɔ o jamanaw bɛɛ lajɛlen walasa aw ka dɔn ka aw siraw labɛn walasa ka kow labɛn taa ni ka sigi o bɛ kɛ aw ka dɔn min ye minantigiw min ye aw ka dɔn ani jamanadenw olu minɛnw bɛ se ka na cogo min ani minɛnw bɛ se ka taa cogo min na u ka dɔn o baara bɛ se ka kɛ aw ɲa kɔnɔ cogo min o baara bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min i ka dɔn olu y'o bɛɛ lajɛlen bolo da an dɔn aw ka dɔn bi n'a ka bi i bɛ k'a fɔ aw min ye Boubacar Niang a kɔni aw ka dɔn a y'a jira k'a fɔ aw min ye Mali la bi an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra jamana bɛ sankɔrɔta ko nka aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ yen n'o ye lakanabaliya ye ani aw ka dɔn min ye Covid-19 ye k'o ye aw ka dɔn gɛlɛyani don kow la nka bɛna ta aw ka dɔn conseil malien de chargeur Kayi aw ka dɔn olu kɔni ye a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka sɔrɔ i ka dɔn tɔɲɔgɔn kɛ olu la kosɛbɛ cogo min wa k'olu y'o baara min kɛ k'u ye kunkɔrɔta sɔrɔ o la. Boubacar Niang a ka n'i y'ale ka fasiri an ye min bɔ a bɛ k'a dɔn Mali tribune kɔnɔ. Ne ko Boubacar Niang cɛkɔrɔba de don wa. cɛkɔrɔba de don an bɛ ɲɔgɔn de don. Ɔ kuma ɲɛna o. I bɛ Amadu Niang dɔn wa. wa. ministre kɔrɔ ye. a to tan sa. I bɛ Lawali Niang dɔn wa. N'i ko. Malien de to ni cɛkɔrɔba de kɔni don. a to a ka ɲi ten. a bɛ cɛkɔrɔba fo yan fo Kayiba Jabate. bisimila. ko a ɲa hami ɲa. ka Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo. an burankɛ fana bɛ n'a bɛ Sulemani Bagayoko ko fɔ. i k'a dɔn inspecteur de douane don. a bɛ Kayi an b'a fo dantɛ foli min na. n'i ye sɛbɛn bila. Mali tribune i k'a dɔn ne b'ale ta. Mali tribune an bɛ taa politiki ko o bina kun kan. parti min bɛ yen n'a bɛ wele ko URD. ala ka hinɛ Sumala Sise la o ka tɔ ko don. fɛn min ye diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ ye. kununko ani bi tɛ kelen ye. URD u y'u ka lajɛ belebeleba dɔ kɛ. u b'a fɔ ma
ko conférence nationale o ni congrès tɛ kelen ye dɛ conférence nationale u y'a kɛ nin tɛ mun ye atako tanna ye ko nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ ɲɛmaa kɔ n'o ye Soumaïla Cissé ala y'o ka kalifa minɛ na fɛn min ye décembre kalo tile 25 2020 in na nka diɲɛ yɛrɛ nin ye i k'a dɔn i ni kɔ i ni ɲɛdon fɛn min ye ayiwa cɛbɔkow ye fɛn min ye tɔn kɔnɔna ye sariyaw b'a la o fana jamana ɲɛmaa kalafili o surunyalen don tɔnw u b'a jira k'a fɔ ne b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye ayiwa n ka parti tɔgɔ la o baaraw olu bɛɛ lajɛlen fana kuma fɔra fɛn min ye palais de la culture ye baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɛra duwakun laban tɛmɛnen in na ayiwa o senfɛ kuma caman fɔra parti bɛ lahalaya minnu na maakura minnu donna ani parti bɛ danga minnu na ɲɛfɔli caman kɛra fɛn min fana ye maa minnu bɛ yen n'olu y'a ŋaniya k'olu b'a fɛ k'u kanbɔ ni ka kɛ tɔn ka cɛbɔ ye jamana ɲɛmaya kalafili la olu bɛɛ lajɛlen fana o tɔ olu dɔnna nka tɔw bɛ sɛnɛ hali bi baaraw bɛɛ lajɛlen a ma kunjɛ fɔlɔ n'i y'a lajɛ maa 10 olu de tun y'u kanbɔ parti kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ni ka kɛ i ka dɔn parti a ka cɛbɔ ye nka maa ta in kɔnɔna la fɛn min kɔni ye maa dɔ bɛ yen n'o ye Yusufu Asani Jalo ye ale kɔni y'i ka sɛbɛn ta ka bɔ a la k'a jira k'a fɔ ko mankanmisɛnninw bɛ yen ko ni mankan bɛ ko min ale t'o la ayiwa ale kɔni y'i ka sɛbɛn ta ka bɔ a la i ka tɔ tora maa 9 ye kɛnɛ ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ maa min bolo o ye vice président de ye ale min bɛ ɲɛmaaya la bi na honorable Soumaïla Cissé nɔ na n'o bɛ professeur Saliku Sanɔgɔ ko fɔ maa 9 tɔ min tora olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ka kɛ parti ka cɛbɔ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ maa 9 in na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Maître Demba Traoré Mamadou Igor Diarra Abdoul Wahab Berté Abdourahmane Maïga Modibo Doumbouya Mamadou Diallo Pascal Traoré Adama Kulubali nka muso m'a ɲini muso m'i kanbɔ a ko n'i ye nin lajɛ i ka dɔn conférence nationale a yɛrɛ kɛra waati la waati min ni gɛlɛyaba bɛ URD kɔnɔ bi sabu maa caman bɛ yen olu tɛ ka ɲɔgɔn faamu parti kɔni ɲɔgɔn faamuyabaliya olu caman b'a kɔnɔ bi na nka fɛn min kɔni URD siga t'a la ko parti belebeleba de don u kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ fɛn min honorable Soumaïla Cissé taara ka parti don cogo min i ka dɔn u ka parti minɛ o minɛ cogo la tɔnden caman kɔni y'o fɔ tiɲɛ don tɔn tɛ se ka kɛ ni gɛlɛya t'a kɔnɔ nka gɛlɛya kana kɛ sababu ye ka tɔn yɛrɛ ci walima ka tɔn bɛɛ lajɛlen fara maa caman y'a jira k'a fɔ URD ye parti ba min ye a dɔw b'a la u bɛ bɛn ko la tiɲɛ don cɛbɔ ɲini kɔni a ka kan sabu min ye gɛlɛya don ko in na kabi URD fana sigira samazamani ka kɛ candidat ko la o ma deli ka kɛ sabu ɲɛmaa tun ye maa ye a tun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ne y'o de fɔ n ko URD u kana to Soumaïla dalen Soumaïla Cissé a tun bɛ to ka ko dɔw kɛ n yɛrɛ bɛ se k'o seereya section kɔnɔna la a tun b'a fɔ ko ni ɲɛmaaya bɛ ɲini k'a kana kɛ ni vote ye ko n'a y'a kɛ ni bolowuli ye ni maa min binna o tigi bɛ ɲugun a yɛrɛ n k'o de ye problème ye a fɔ ma ko consensus o kɔrɔ ye an bɛɛ ye tɔn kelen maa ye cɛ don ɲɔgɔn sama kɔnɔna la hakilina ɲumanw de bɛ cari o nka a kana taa kɛ kɛlɛ ye o tumana an ka bɛn ko la karisa ne tun bɛ ɲɛmaaya nɔfɛ ayiwa ne yɛrɛ tun b'a nɔfɛ an k'a lajɛ sa o tumana e ka sabali ka nin bila ne yɛrɛ bɛ nin bila an k'a kɛ tan ka bɛn ko la o de ka fisa ni ko caman ye min ye siɲɛtala yɔrɔ olu ka jɛkulu ne tun b'o la don min na min ye Soumaïla Togo ale ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale tun ye ɲɛmaa ye Bamakɔ district quoi ale tun ye ɲɛmaa ye an taara réunion na n ko bɔn Soumaïla Togo ye n seere commerçant don n ko n'an taara ko siɲɛta ma yakuba fɔlɔ n'an taara vote la n ko siɲɛta a tɔ bɛ ci dɛ an dɔn walayi n y'a fɔ cogo min na n'an ka taa consensus la an ka jɛ an ka mɔgɔ kelen ɲini a dɔw place ɲinɔ ko ayi an ko an ka taa an taara a bɛ cogo di bi a cira Soumaïla ka kuma k'a tiɲɛtigiya min ka di Youssou e b'a nɔfɛ ne b'a nɔfɛ an kɔrɔ cɔ e ka sabali sa e ka to ne bolo ou bien dɔw ka wuli kɛrɛfɛ an bɛ bɛn ko la e bɛ sabali i b'a di nin ma siɲɛ wɛrɛ e fana bɛ se ka kuma ɲɛna a banna a bɛ kɛ ten a ko ni URD lajɛ u ka nin conférence nationale a ta ko 10 min filɛ nin ye a kɔni kɛra kuma caman olu fɔra dɔw tun y'a ŋaniya k'u ka congrès kɛ congrès kɔni i k'a dɔn ayiwa sɔn ma kɛ o ma a dana conférence ma sabu conférence nationale fana na i b'a ye k'a fɔ maa kura minnu bɛ n'olu donna parti la jɔyɔrɔ fana bɛ se ka di olu ma a fɔ ma ko k'a remembrement u y'o de kɛ ka na ni maa kura dɔw ye olu don i k'a dɔn jɔdaw la sabu ka d'a kan maa caman olu donna parti la professeur Saliku Sanɔgɔ ale kɔni ye kuma caman fɔ min bɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan cogo min na a y'o kuma caman fɔ nka i k'a dɔn maa tɛ se k'i ɲɛtugu gɛlɛya ka gɛlɛya a bɛ URD kɔnɔ bi kosɛbɛ n'i dun y'a fana lajɛ fɛn min ye ayiwa ka se ka maa kuraw don Mamadou Igor Diarra
la kabi kuma ja ale kɔni a ka minɛnw da ni ka taa i ka URD la ale n'a ka secrétaire général n'o ye Musa Kɔnɛ olu donna vice présidence la olu donna ye o fana fɛn min ye maa tan wɛrɛ bɛ yen a ka tɔn kɔnɔna la olu fana tɔgɔ sɛbɛnna commission na ka kɛ ni kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ Fasiri Kɛba b'a fɔ cogo min na a y'a jira k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ yen minnu fana donna tɔn na jɔyɔrɔ bɛna di olu ma don n'a nataw la i n'a fɔ Umaru Ture Amadu So Jaje Sangare dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen to a kɔni sɛbɛnna sabu olu donna tɔ la kɔsa in na ayiwa ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogo min k'o baaraw kɔni bɛ ka kɛ conférence nationale a kɔni kɛra maa 9 olu y'u kanbɔ i ka dɔn k'olu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye maa kelen kun b'a la ale y'a ka sɛbɛn bɔ k'a sababuya kɛ ko gɛlɛya man di ale ye Yusuf Hasani Jalo ale y'a ka sɛbɛn bɔ a la a tɔ tora maa 9 ye maa 9 min ni y'olu to a f'i ye kuma daminɛ na olu de b'a fɛ ka kɛ URD ka cɛbɔ ye jamana ɲɛmaa sugandi la Kureshi Sise an y'a bɔ Mali tribune na andon awkado ameta dɔnniw fɛ min ye maa dɔ ye n'o ye awkado mami n'o ye directeur général kura ye k'ale kɔni a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ awkado min ye Mahamadu Dugara ni b'ale dɔn awkado Mahamadu Dugara min ni baarakɛla don ni awkado a ye jɔyɔrɔ fa dɔnni na mais wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye gɛlɛya kɔnɔna na andon awkado min ye lakanabaliya ani awkado COVID-19 o ma tɛmɛ ka min ye awkado gɛlɛyabaden olu caman nana a bɛna taa awkado Mahamadu Dugara a y'i ka dɔn min ye wulikajɔ caman kɛ min b'a to awkado dɔnni awkado a ka taabolo a bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo min fara su fara tile kan ani awkado a ka cɛgɛlɛnw awkado olu kɔni ye awkado ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa awkado Mali jigiɲɛ a bɛ se ka lafa cogo min na an dɔn o de kɔnɔna na sa min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awkado min ye jɔyɔrɔ a nana ka na di maa dɔ ma bi n'o ye Amadu Konate min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awkado a ɲininen don a fɛ min ye awkado hali bi min ye Mahamadu Dugara y'a bila yɔrɔ min a k'a lajɛ ka tɛgɛ mɔ kɛ ni ka farankun kɛ min ye o de y'a to Abdurahmani Jakite ale ye awkado chef division recherche intervention direction des renseignements et des enquêtes douanières min ye awkado awa min ye a ka wulikajɔ o bonyana awkado o y'a sɔrɔ awkado a yɛrɛ tun bɛ bɛn min na bɛn min intervention min awkado n'a b'o la min brigade mobile d'intervention a nana awkado min ye ka kɛ directeur adjoint direction de contrôle de dédouanement contrôle des opérations de dédouanement min ye awkado k'a lajɛ awkado ŋanamuni o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awkado baara minnu bɛ kɛ min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la a ka se k'o baaraw awka la ka yiriwa lase o ma ni ka taa ɲɛ la sabati ni ka lajɛ awkado min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana sɔrɔ a bɛ se ka yaguba cogo min na ma an dɔn min ye nin sɛbɛn nin ye Seydou Danbele n'ale ka Fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko sɛbɛn tɔ tun na ayo bisimila gasi t'i la andon aya ma tunu dɛ a bi ye sisan bisimila gasi t'i la o de y'a to a fɔra a kɛ an ka taa sugu la u k'a sɛbɛn n bɛ tila k'a fɔ koyi bisimila o bana na taa Seydina Umar Keyita fan fɛ a k'an fifa dɔɔni n'an bɔra jɔfɛ la n'a tɛmɛna sɛbɛn tɔ ye ɲabana andon bisimila an bɔra jɔ a la min ye groupe commerce ye an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Abdoulaye Mayiga an ka madame Mayiga Mariam Jalo an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn pharmacie Croix Verte la fo y'a fɔ ACD mili la ayiwa Yusu Tarawele Yusu Karabati i y'a fɔ cogo min na an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye n'an bɔra sugu la ayiwa k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ne bɛ sɛbɛn da tere b'a ta dɛ a yɛrɛ bɛ don i y'a di yan awɔ o fana Muraka Yusu ni ye sɛbɛn di yan n b'a minɛ ni barika ye min sɛbɛn da an ko ma ko lɛndepana boko 5325 o ye nin ye an bɛ taa jɔ sɛbɛn ɲɛ 10 na fɛn min minisiri ye n'a sigi bɛ i ka dɔn maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔ kama ayiwa alihamudu agi ilɛn k'a bɛ baara la sabu ka da k'a ye wulikajɔ kɛ ka wuli ka taama ka taa bɔ malidenw na minnu bɛ kɔ kan gɛlɛya minnu b'u kan an'u bɛ cogo min na o jamana ninnu na ka t'o ɲɛdɔn i ka dɔn a y'o baaraw de kɛ minisiri min n'a sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔ ko ma alihamudu agi ilɛn i ka dɔn ani délégation dɔ wulila u y'u kunda farafinna i ka dɔn cɛmancɛ bolo in kan
farafina caman jɛbolo in ka sa fɛn min ye Congo fila ye Congo Brazza ni Congo Kinshasa u taara olu la ani ka taa Cameroun ka taa Gabon u taara nin jamana kelen kelen fɛn fɛn na fɛn min minisiri ye ani malidenw u sigira ka kuma maliden minnu fana bɛ nin yɔrɔ ninnu na u nisɔndiyara a diyara u ye kosɛbɛ minisiri n'a ka délégation ka wuli ka nin ɲɛda olu kan fɛn min ye o jamana faamaw fana k'olu kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya min bɛ olu kan ani fɛn min ye ladilikanw ye ka se k'o di olu ma a k'u kɔni nisɔndiyara u t'a dɔn u b'a bila minɛn min kɔnɔ ni nisɔndiya min na n dɛ a ko a ka taama min filɛ nin ye minisiri Alhamdu Agi Ilen i ka dɔn o kɛra waati ɲumanbaya ma fɛn min kɔni ye malidenw ye k'u sigi ka kuma n'u ye gɛlɛya misɛnnin minnu b'u kan k'u ɲɛdɔn ladilikan minnu fana bɛ a y'olu fɔ jamana fana kunnafoni ye min ye min bɛ Mali kɔnɔ a y'o da u bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ko caman kalama a ye foli fana ta ni ka ɲɛsin fɛn min ye a taara jamana minnu na ni n y'a fɔ Congo fila ani Cameroun ani Gabon o maa ɲɛmaaw fana n'olu ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ka foli a y'o fana lase o jamana ɲɛmaaw fana ma fɛn min ye gɛlɛya misɛnnin minnu fana bɛ an ka jamanadenw ka o yɔrɔ ninnu na a y'o kumaw fana fɔ o jamana ɲɛmaaw ye an bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na a y'o ko gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen a da sera olu ma kosɛbɛ fɛn min ye minisiri ye Alhamdu Agi Ilen a fana ye ladilikan caman kɛ tiɲɛ don a bɛ tunga fɛ tiɲɛ don a bɛ wali jamana kɔnɔ a fɛn min fana ye wali jamana ayiwa sariyaw batoli ye o ye wajibi ye bɛɛ lajɛlen ma o bɛ sigi a b'o fana ja nin jamana kelen o kelen filɛ o bɛɛ lajɛlen ni Mali o tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kabi waati jan i k'a dɔn baara ɲɔgɔnyaw la aw minnu bɛ i ka dɔn jamana ninnu kɔnɔ a y'a jija i k'a dɔn jamana ninnu a sariyaw n'u k'u bato baara minnu kan ka kɛ a k'olu fana kɛ gɛlɛya minnu fana bɛ maliden ninnu ka malidenw da sera olu ma o gɛlɛyaw i k'a dɔn olu tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min u ka sɛbɛnkow ye passeport olu bɛ se ka yɛlɛma joona cogo min na fɛn min carte d'identité ye ka taa se carte de séjour ko ma u da donna olu la sabu jamana ninnu kɔnɔ ko carte de séjour k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn min minisiri fana ye a y'o fana laɲini lase nin jamana ɲɛmaaw ma k'a jira k'a fɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔnɔgɔya kɛ an ka jamanadenw ye min b'a to u bɛ se ka baara kɛ jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa cogo min na sabu tungarankew bɛ baara kɛ u bɛ jamana min kɔnɔ olu b'a nafa sɔrɔ anw fana ka jamana u bɔra yɔrɔ min na anw fana b'a nafa sɔrɔ o fana bɛn ni kelenya o de ɲɔgɔnna tɛ ani fɛn min ye jamana sariya bato ye o fana ka fisa kosɛbɛ fɛn min ye minisiri ye a ye ɲɛfɔli caman kɛ malidenw ye min bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye transition maa ɲɛmaaw ye olu kɔni labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la ka malidenw lamɛn minnu bɛ faso kɔnɔ ani minnu bɛ faso kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen lamɛn sabu an bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu ye kelen ye a ye ɲɛsin jɛkulu fana ma sabu nin jamana ninnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ association caman bɛ malidenw tɔgɔ la association ninnu bɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔna la an'u bɛ jamana minnu kɔnɔ olu sariya batoli fana na a ko jamana ɲɛmaaw fana tɛna ɲinɛ o kɔ fiyewu ale filɛ ka taama min kɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ka taa u lajɛ u sigiyɔrɔ la gɛlɛya minnu b'u kan ka se k'olu dɔn ka ɲɛnafin fana bɔ u la ani fɛn min fana hali bi ayiwa k'u ka malidenya k'a sɛbɛkɔrɔ jadɔ u la fɛn min ye minisiri kɔni ye ayiwa Alhamdu Agi Ilen a ye nin baara in kɛ Congo fila ani Cameroun ani Gabon a taara bɔ malidenw na ka tila k'o jamana ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya an ka malidenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bidon bɔli la an dɔn indépendant ne y'ale bila an ka taa Kɔnɔbugu dɛ Kɔnɔbugu aw ka dɔn Alimusa Fasa nɔgɔ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ nin ye maliden ye aw ka dɔn min ye u ka dugu a ye baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn min ye ka dɔgɔtɔrɔ minɛw an dɔn aw ka dɔn dɔgɔtɔrɔ minɛw ni k'u ta aw ka dɔn Europe jamana kan ni ka na n'u ye ka na bila aw ka dɔn a ka sigida min ye aw ka dɔn Buajɛ Barawuli ani Kɔnɔbugu ni ye jateminɛ kɛ aw ka dɔn min ye Buajɛkaw ambiance médicalisée ambiance kɛ ambulance min aw ka dɔn n'a bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ ta ni aw ka dɔn a b'a ta nɔgɔya la ni ka bɔ a bɔyɔrɔ la a bɛ ta a ka du kɔnɔ fo ka taa aw ka dɔn dɔgɔtɔrɔso la walasa lafiya ani ka dɔn min ye ko bɛlɛ bɛ se ka ko kɔnɔ cogo min a kɔni ye nin da ni ka na di aw ka dɔn Buajɛkaw ma min ye Buajɛ a dugutigi ni aw ka dɔn min ye maa minnu bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira min ye Alimusa Sanogo k'a ye nin baara min kɛ aw ka dɔn baara ɲuman don an dɔn aw ka dɔn olu tɛna tanu to juru la n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn Barawuli ani Kɔnɔbugu min ye aw ka dɔn aw min ye ɲɛ furakɛ manziniw ye n'o sɛbɛnna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn dusukolo a bɛ furakɛ ni a bɛ sɛgɛsɛgɛ ni mansin minnu ye k'a lajɛ aw ka dɔn dɛmɛ bɛ se ka don banabaatɔw ma cogo min ani ka dɔn minɛn wɛrɛ min aw ka dɔn a nana ka na bɛɛ lajɛlen di. Jɔn de taara n'o ye? Alimusa Fasa Sanogo. Alimusa Fa. Awɔ Modibo Sanogo. A ka dugu ye Buajɛ. Barawuli ka Barawuli. A bɛ Kɔnɔbugu ka don. Kɔnɔbugu. Nka min ye aw ka dɔn ka so duguba yɛrɛ Barawuli. N y'a faamu.
o ma min ye Antoine k'a kɔni ye ni baara min kɛ min ye k'a daminɛ Buajɛ min ye aw k'a dɔn Barawuli fo ka taa se Kɔnɔbugu ma aw k'a dɔn olu ka nisɔndiya yira ko nin nan kɔni bɔ olu sen na fɛn minnu bɛ yen n'u k'an ka na kɛ Bamakɔ min ye aw k'a dɔn wariba la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'o sama ka se olu ma Antoine na aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu b'u ka nimisi wasa an'u ka sewa u b'o yira aw k'a dɔn ni maa kofɔlen na k'a yɛrɛ kun ye député nka i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ député ya la bi min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ ka nin baara min kɛ ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman Antoine ko ni foli kan maa bɛ fo la o a b'a la a bɛ kɛ ten mais an bɛna mun kɛ sa e yɛrɛ bɛna lajɛ ka taa ni minɛn dɔ ye yɔrɔ jumɛn Segu ba kɔfɛ bolo la cɛ bolo ayi ala n bɛ min f'i ye kana ko ɲaamikɔrɔ i ko yɔrɔ jumɛn i bɛ taa n'a ye Segu cɛ bolo kan Zakari y'a fɔ n ma ninnu ka yɔrɔ in o tɛ cɛ bolo ye dɛ o ye ba numanya fa ye o tɛ cɛ bolo ye ayi fiyewu ndesani ayi sabali sa n'i kɔni bɛ don Segu Sekɔrɔ ye fanga sun de a tɛnkunnen filɛ bada la nka kana ba tigɛ dɛ n'i taara ba tigɛ i taara muso bolo kan n'o ma bɛ ɲɛmaa ma ko n biya maa minnu bɛ yen ni maakɔrɔba t'u la ni n dala gafe la n b'a f'i ye journal min y'a fɛ alerte de don alerte an bɛ alerte fo dan tɛ foli min na waati bɛ ka boli sɛbɛn jumɛn ye Nouvelle Horizon ne b'o jaso n'an y'o ta i ka dɔn Yusu nin bɛ dɛmɛ kofɔ a bɛ dɛmɛ kofɔ sabu n'i ye banabaatɔ dɛmɛ i ka dɔn o ye dɛmɛ ɲuman ye kosɛbɛ fɛn min ye koloci bɛ maa minnu na koloci ye banajuguba ye hakɛw de bɛ koloci la n'o ye niveau ye a ka jugu kosɛbɛ o fana koloci bɛ maa minnu na u mago bɛ joli la sabu a bɛ joli ntanya de se maa ma walasa ka se k'olu dɛmɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen olu kɔni ye wulikajɔ kɛ association aide DREPA ayiwa ni ka se ka joli kɔni ɲini k'a di o maa ninnu ma baara ninnu a bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri ko tɔburu kalo tile 23 ayiwa a kɛra yɔrɔ min na o de ye hôtel Salamu ye n'i y'a lajɛ jɛkuluba in yɛrɛ a ɲɛma association aide DREPA n'o ye madame Kadija Toure ye o y'a maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn o kɔni ye maaw wele ka na bɛɛ lajɛlen ka ni joli di sabu ka d'a ka joli di ayiwa Yusu bɛ kɛ sababu ye ka maa caman kisi ayiwa joli minnu n'a bɛna di k'a bɛ taa maa minnu fɛ o fana ye ayiwa maa minnu gɛrɛsɛgɛ kɛra kolocibana ye olu ka jɛkulu fana a bɛ taa don maaw de ma sabu koloci k'a bɛ joli dɛsɛ de bila maa la n'i ye nin ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin don kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye hôtel Salamu mɔgɔw kɔni ye i k'a dɔn ani association in u farala ɲɔgɔn kan ani jɛkulu caman wɛrɛ ni ka nin baara in kɛ dɛmɛjɛkulu wɛrɛw bɛ yen fondation Orange n'o fana y'u tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma Azalɛ hôtel ayiwa ni ka taa bila minisiriso min ɲɛsin bɛ musow ni den ni du ka ɲɛtaa ma ayiwa ka taa se ayiwa kɛnɛya minisiriso fana ma ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra k'o fara ɲɔgɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma madame Kadiya Toure ale min ye aide DREPA a maa ɲɛmaa ye a nisɔndiyara kosɛbɛ sabu a ko k'u mako tun bɛ i k'a dɔn joli dita 100 de la 100 poches a banna a fɔ cogo di 100 poches de sang poche in dɛ carte dɔ demi de don est-ce que demi tɛ demi don dɛ ayiwa basi tɛ o fana joli bɛ kɛ forokoni minnu kɔnɔ o kɛmɛ i k'a dɔn u mago de tun bɛ o la ayiwa a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ maaw wele maliden kelen kelen bɛɛ wele bɛɛ ka taa joli sɛgɛsɛgɛ kɛ sabu n'i ye koloci ta k'a lajɛ koloci in ye forme 2 ye an da tɛna se ka don o bɛɛ lajɛlen la ayiwa koloci dɔ bɛ yen min bɛ sɔrɔ fa ni ba fɛ o ye tiɲɛ nka koloci dɔ bɛ yen i k'a dɔn o bɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ min de tiɲɛ o fana b'a dan ma nka drépanocytose o de ye i k'a dɔn min bɛ bɔ fala ka na den na walima min bɛ bɔ ba la ka na den na i k'a dɔn o de y'o ye k'o ka jugu kosɛbɛ o fana dɛmɛ min filɛ nin ye a jirala k'a fɔ k'a kɛra dɛmɛ ɲumanba ye fɛn min ye fondation Orange Mali o ka ciden bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ monsieur Samaba Ndiaye ko fɔ ale nisɔndiyara sabu ka d'a kan kalo in o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye wa san o san i k'a dɔn fondation Orange ma to kɔ ka se ka Mali maa ɲɛmaaw dɛmɛ i k'a dɔn maa minnu bɛ ni gɛlɛya b'u kan u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na fɛn min ye fondation Orange Mali ye o y'ale fana ka baara ye aide DREPA a maa ɲɛmaa i k'a dɔn ani minisiriso min ɲɛsin bɛ musow ni den ni du ka ɲɛtaa ma ka taa se kɛnɛya minisiri ma i k'a dɔn foli caman kɔni o taara ni ka olu sɛgɛrɛ fɛn min ɲɛmaa yɛrɛ association aide DREPA madame Kadiya Toure a nisɔndiyara kosɛbɛ k'a bɛ maliden kelen kelen bɛɛ wele wa fɛn min fana ye koloci ko ye k'a bɛ wele da kɛ i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ an ka laadaw la a ko ka gɛlɛn a ko nka yanni furu fana ka kɛ fɛn min cɛ ni muso ye fana ko sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ joliko la k'a dɔn ni koloci i k'a dɔn a bɛ cɛ la walima a bɛ muso la walasa kɔn ka kɛ ka furakɛli dɔw kɛ sabu a kɔlɔlɔ caman k'olu bɛ taa yɛlɛ den de kan
n'i y'o lajɛ a k'o bɛɛ lajɛlen kɔni ye kunnafonidi ye min bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔna la o fana baara min n'a kɛlɛ filɛ nin sibiri hôtel Salamu na ka na joli di fɛn min ye i ka kolocibaatɔw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na ko nin kɔni kɛra wale ɲumanba ye ka dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo fondation Orange Mali ayiwa ka taa se Azalaï hôtel ma ka taa bila ministre Solamin ɲɛsin bɛ muso ni denw ni du ka ɲɛtaa ma ani kɛnɛya ministre so ka taa se RDRPA yɛrɛ ma ko bɛɛ lajɛlen ka fo sabu wale min kɛlen filɛ ko nin ye wale ɲumanba de ye maa o maa n'i ye kɛnɛya dɛmɛ i ye adamadenya dɛmɛ wa k'o ye ko ɲumanba ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon na Nouvelle Horizon n'i y'ale bila an dɔn an tɛ waa wɛrɛ dɔ kɛra wa bada foli musokɔrɔba Madame Jawara Bintu Kulubali ko k'i fo ko k'i wale ɲuman dɔn ndesaani ka a kubɛ ye bisimila Anon n'o bɔra ye min ye foli an b'a lase Papa Sangare ma Sanga service an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Amadu Sangare a n'a furumuso aw k'a dɔn Mamu Sakɔ olu bɛɛ aw k'a dɔn Fɔmabu la Mamu Sakɔ yɛrɛ ale ka ladɔnna ye Fɔmabu n'o bɔra ye aw k'a dɔn an kɔrɔkɛ Kopilan Keita an b'a fɔ Dankɔrɔba a n'a dɔngɔ bɛ ɲɔgɔn na an dɔn ka foli ani tanni k'o lase min ye hali bi maa ma aw k'a dɔn n'o ye Ablaye Kulubali i k'a dɔn Ajo ale bɛ Bamakɔkura ale bɛ aw k'a dɔn assurance la ye n'o bɔra ye an dɔn na an b'a fɔ Mafusa n'o ye an ba ye Tandiya Wajara Ɲamu Ture Madame Mare Tandiya Su assurance Aluja ka taa fara Basigine Keita Abdoulaye Adama Dubiya Nekuraka do k'a sigilen don New York ka taa se Agiba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a cɛ ale bɛ Brazzaville bisimila fɛn min ye CNDH ye a ɲɛmaaba Agibu Buwarɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo nɔgɔnin Agibu kana to n ka tɔgɔ fɔ dɛ Kado Segu an ye Segu mission kɛ ɲɔgɔn fɛ Segu Segili olu tun bɛ Médine anw tun bɛ mission na kɛrɛbaden dɔ tun bɛ yen mangorosun caman tun b'a la an b'a wele ko forobatɛri n'i ko forobatɛri bi maa caman b'a ɲɛdɔn n kun bɛ to ka min k'a la a b'o ɲɛdɔn karamɔgɔ kuma fɔla dɛ Agibu Buwarɛ n dɔɔnin don i ka dɔn bibi na ayiwa CNDH o ɲɛmaa don an b'a fɔ fɛn min adamadenya hakɛw ye olu bɛ se ka ayiwa tɔbɔtɔ cogo min na ale ka baara o ye an b'a fɔ a baara in na baara gɛlɛnba don k'a waleɲuman dɔn ani cakɛla bɛɛ lajɛlen fo an balimamuso Madame Gogo ayiwa Madame Gogo Kɛmɛso an b'a fɔ dantɛ foli min na 759 logement na suru Kɛmɛso balimamuso don Gogo Kɛmɛso kɔni an b'a fɔ Madame Gogo Kɛmɛso ka sɔrɔ Kɛmɛso yɛrɛ fo ka bɛɛ lajɛlen fo sabu ka da ka bɛɛ lajɛlen jamu ye i ka dɔn Kɛmɛso Yusu Kɛmɛso Hussein Daw Kɛmɛso Zɛnta Kɛmɛso ayiwa Zɛdi Kɛmɛso Antoine Dambele Kɛmɛso an bɛ n'o bɔra yen matila fɔlɔ an bɛ taa yen fɛ n b'a daminɛ pharmacie Proverti la ka Madamu fo i ka dɔn Madamu ma i ka dantɛ foli min na ka sɔrɔ ka munumunu n bɛ segin kɔ ka munumunu ni ka na groupe commerce la Ablaye Mayiga a n'a ka cɛdenw k'u fo dantɛ foli Ablaye Jalo mun Mayiga ko kɛra n kɔrɔ Worosala b'o la dɛ Sabi Lora Bugu an k'a fɔ ka ayiwa bisimila a foli lase Malajalo ale ani Gabew olu ka coordinateur Kati an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ka Jalo an ka foli lase Yakuba Jabate ma an baarakɛɲɔgɔn n'o renouveau la ayiwa Yusu ale bɛ yanni an ka bɔ fɛn min ye pharmacie Kayira ye 759 donda la an bɛ pharmacie Kayira baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ pharmacie de l'Avenir Zerni na ayiwa 25 mars kɛrɛfɛ an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye pâtisserie boulangerie Moro Kadi 759 logement an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye u n'u ka saramaw an b'u fo dantɛ foli min na bada folilu fana sualen don an na u bɛ k'a lajɛ an tɛ bita bila Seydou Omar Keita ale bolo tun bɛ nɛgɛw la Fuseni Daw ka se Vincent ma ka taa se Mahamadou Zer Tarawele ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo olu de sababu la aw ye anw ja ɲuman ni an kumakan ɲuman sɔrɔ ni Ala sɔnna ma sini don jumɛn ye araba o tɛ araba Yusu ayi dɛ Moro Sano ani Fulakɛ Kɔnɔba Fuladenni Kɔnɔba Nkɔrɔ Moribo ani fɛn min ye Sara Nankɔrɔ in ye Fuladenni Kɔnɔba janjo masa Idrissa Sidibe an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ayiwa ka se ka kunnafoni lase aw ma sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an b'a fɔ limɔnɛ k'a kan bɛ waati wɛrɛ bɛɛ ka i wasa don i yɛrɛ la Yusu sabu diɲɛ fa bɛɛ ko ye don o don ko ye Semakɛ Madobi o n'a fɔ nin mun ye bita ye a k'an bɛ waati wɛrɛ